ɲɛnajɛw ni nisɔndiyaw be Abidjan fan bɛɛ anumabɔ ka nin seko ni dɔnko ɲɛnajɛ in kosɔn n'o ye festival de musique urbaine d'anumabɔ ye ni caman b'a wele FEMIA. Nin ye FEMIA ɲɛnajɛ in siɲɛ 14nan de ye dɔnkilidala kɛmɛw be kɛnɛ in kan. A hakilina bɔra dɔnkilidala jɛkulu min tɔgɔ Groupe Magique Système de la. Salif Traoré n'u b'a wele a Salfo ye FEMIA seko ni dɔnko ɲɛnajɛ in ɲɛmɔgɔ ye. Les concerts géants au cours desquels les artistes porteront la voix. Le Carrefour Jeunesse, cette tribune dédiée aux rencontres entre les jeunes et les experts. Le FEMIA Chic, ce volet que nous dédions aux enfants pour leur épanouissement. Et le sport, qui est un excellent vecteur de valeur à l'instar de la musique. Et la question de la santé mentale est une affaire très sérieuse et elle a vécu. On va l'applaudir, elle va venir. Dès que j'entends santé mentale quelque part, j'apparais. Parce que je suis conscient. Ni hakili bana me dɔrɔn bena o kɛnɛ in kan bawo n b'a dɔn a ye tiɲɛni minnu kɛ sifinakaw ma an be farafina de a kuma fɔ man di o siratigɛ la ne be tɛgɛrɛ fɔ farajɛw ye bawo olu fɛ mɔgɔw b'a kuma fɔ k'a sɔrɔ anw fɛ farafina a kuma tɛ fɔ ɲamara t'u bolo fana. On ne s'exprime pas, on ne parle pas, on ne se libère pas, on ne s'autorise pas. FEMIA ka nin ɲɛnajɛ in siɲɛ 14nan bonya kɛrɛnkɛrɛnnen tara ka di Guinée Bissau jamana de ma n'o ye invité d'honneur ye a ka laada dumuniw n'a ka laada minɛnw be ye kɛnɛ in kan wa o hakilina in bɛnna Guinée Bissau marabagaw ma kosɛbɛ. Conseil Sao ye Guinée Bissau ministre min bɛ jɔ ni kuma laseli ye. C'est la Guinée-Bissau qui a l'honneur à travers ma modeste personne, un pays qui comporte une trentaine d'ethnies. Nin ye Guinée Bissau ka kɛnɛ de ye jamana min ni kabila 30 ɲɔgɔn b'a kɔnɔ kan caman be fɔ ye ani diina caman fana be yen an be taamadenw fara ɲɔgɔn kan ani k'u sinsin laada bonyali siratigɛ la ni sifinw be baara sɔrɔ o sababu la an b'an ka dɛmɛ bɛɛ kɛ barosɛ min sugandira ɲɛnajɛ in kɔnɔ n'o ye sifinw ka hakilibana ye. Notre contribution au débat durant ce festival dont le thème est la santé mentale des jeunes. De nous accompagner. Nin seko ni dɔnko ɲɛnajɛ be dɔnkilida ni sigida kɛwale ɲumanw de fara ɲɔgɔn kan n'a sigira sen kan Côte d'Ivoire dɔnkilidala jɛkulu min tɔgɔ Groupe Magique Système fɛ. Nin seko ni dɔnko ɲɛnajɛ in kosɔn kalanso 12 jɔra kɛnɛyaso 1 ani yatimɛdenw ka tɔgɔla so fana jɔra Côte d'Ivoire jamana na.